Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل مشرف لا جبرين لا جبو أمبو فوق ولنمندون أو منو سغلومي أنا جمانين كونو جمانين كوكا أمي الله سبحانه وتعالى دلي alaka kisina ka hinana ka barka jidilin alaka o kenen aw bela jelenka jamana in kono mauludu kalo na le temena fokata se kalo chamama kalambulo misiru kata se islamek kelen a bela jelembe aka ni sonde ajira ni alakira bangeli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o hukumu konnana bi wajulu kene kono ambe bamako zernina amba ananga musogoroba no ye hajara mata bokum ye zernina lada do sango sa abe ni mawdu ba kene insegi islamu bora fambela jelen fe kana ka wele ka injabi wala sa nisondia ani horma ko mimbe alakira kula ukase ko ira ani ukase ka barka chaman soro akene kono ansira ka min soro anga nyamada ofe famna ni ala ya chini kuma kan jimeye la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadha huwa dinul haqq wa dina no ninde dina kinye ninde dina noramanye ninde dina civilisation ni ba fe ka civiliser bi don dina mina wode la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam chemi ka sani alaka danfembe ya ala ya le chini islam ya dina minyi ala ya le chini knyamiyi ala ya chini noro miyi manna ni ala kira chirani ni noro ye sallallahu alaihi wasallam anana neni e bo tonye dangana ka bonya brifinita ka biri anka ka joyoro di anma ka an korota ka an daraja amma fa allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-hakim salawat rabbi wa salamuhu alayhi wallahi muso joro ka bondina kono ala ye joro di musoma kira salawat rabbi wa salamuhu alayhi ay joro di musoma o ya sora muso yi joro di ayere ma folo ni ala ka deme antina se ka me kuma kono an karamo bi kene kan muso yi ka don ka fo ko e joro ka bondina kono ami misali ya folo jimen dima ambi amba khadija ka misali ya dima e ka don ko dina ya muso di tay tumamna ala kira salawat rabbi wa salamuhu alayhi abi gharu hira kuru kono ni jibirila nana jigama ay ala kira mine ka bisi ako ya muhammad iqra ako ma ana biqari'in ako ya muhammad ako kala ako neti kala kelai kuma la surunyana fo sinya saba ala ko jibirila ma ko jibirila ka fa ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ka jabi ni munye iqra bismi rabbikal ladhi خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أكبر كلامتي دوني مسوي أو تشسري أمني بكلام بلون كنا أو تشسري منو أنت كنا إتا دون كلام بلون كنا على كراتشيرا تمامنا نيني تمامنا نيجي لا يكبر وكالا يكمو تمام نيجوانشة البشير النذير أدونا كتا فرموسو نيومينكا أدو أمتا تريفي أمتا فافي أمتا بانيوان في أدونا كنا جون في أدونا كنا نيني إنيوان دولي في سلامي موسو دول لمانيا موسو دول خديجة تيكبرا مامنا ني على كرا دوناكا نانا كارلندو على أي فنيا ما دليكا فميني كويا سورو كومي نيوان ما دليكا سورو أبيكا مفا فرموسو نيوماني زملوني دفروني
yassiruni ala kira ko afurmuso nyuma ma ne birimbiri ne ne karlen donna birfini birinka ne ne karlen donna mi ya sora ya fo jonyana o do ayo fo ne ni e nyogon do de nyana no ya khadijatul kubra Allahu akbar khadijatul kubra le de ala kira jigi sigi nin don ako ya rasulullah ako wallahi ne ba don ala ti kojugu ke ela e bi sinji turu ibi geleya ba to ka geleya wili ala kira e de bi hina firiya ba to la yatimau la ako ne ba don abada imati labla imati kojugu kila wallahi furumuso nyuma fleni Allahu akbar ako min nanima ne ba don nin ti kojugu ye muso nyuma esperance bi ala slime muso nyuma wallahi esperance bi ala kayira ala kira la sallallahu alaihi wasallam min bi no fa shaytan ta iblis ta jina jugute ala ka dan fe nyuma ndo da chiri ma hera dila ako ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ako mbina yirela min bi no fa hera don bonate shaytan te ne shaytan do ne na brifini bon kunula mina musoro bon kunula ni nya musoro bon kunula ni yaye o tuma na ikadala ka fo ko shaytan do mene musora bin kuna ni yaye o tuma ikadala ka fa ala ka chidondo ko jugute wallahi muso nyuma ka experience fle jone ba fo ko jorati muso la dinana jone bi se ka fo ko muso ka hakila ti se ka baraka dina kono jami ka saka teme mus chebe la jelenka jami ka di ala ye ka teme chebe la jelenka ala ko jami ma warafa ana laka zikraka ne ka mbode ma ya ko fo muso de nyena ko chemima inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza woni chabaine nana kungo fo amuso nyena muso jimen ko do fu muso nyuman ko do khadijatul kubra muso bela jelen kanka muso ni ladi akwala krama e kundan senka ayaka musaraba kuna akwala krama e nyabalawa al bashirun nazir akonyati ala ako tumana bi musarabirin kuna ay musarabira kuna jibrila na yara irala tuguni ako khadijatul kubra ma ako mbirimbi anana tuguni khadijatul kubra ko ala krama sallallahu alaihi wasallam sahibud darajatir rafi'a sahibul maqamil mahmud sahibul miftahil janna ako ne yafiye ala ti lablalati ko jugukila ako mimi nofe ako ni herede o yara bela jelen na furumuso nyuma abila kata benge fe atara kata kibare anyefo anyana benga inkama chogodi ako mintum bijigi musaka mintum bijigi isaka ako mintum bijigi ibrahimaka ako o wahayu kila ako de jini cheka ako nyinkali alala nabi nyuma mintum fora ati cherdo no muhammad sallallahu alaihi wasallam ako na jira kan ne sora balula ako bitu ba nofe waraka bun nawfal khadijatul kubra alade ala kra jigi sigi nin dom ni khadijatul kubra nin kele ala kra ko alade ma laula malu khadija wa sayf ali wa sabru muhammadin la mastaqamati ko bade benin kumaina ala kra joro bade di musoma ni hadisa in konnana kira yara joro balaw ma ala kra ma damina ayira la sayyidina ali joro balaw ako chemi ma ana madinatul ilmi wa babuha ali ama damina ni ali aya damina ni jonye ni etoko khadijatul kubra ne de muso ni bronze ra kana kan ko bismillah ku bela jele nyas ka jora di nini ema ala krako nini muso bainde tunkan na folote akoko dina tintijo la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nako muso halibi awnyati ala cheba wan kofe ulu de bi kan deme dogola me hal sisa o nyetala ni kene lega muso min bala o chetiyo ni tara misri ko ne bi muso min soro ito che soro ni muso jona sona dina bi jo woni muso bana wallahi dina bi dafiri ala kan fara muso ko muso minum bi so muso minum bi lahi de alama ko am bi dina de me foka ta se an saduma e ma ye muso de bi moludi kene sigi dan fla muso ba do de ka moludi kene na ni ba haja aramata bokum dara
ani ala ka nasara tellement ni muso in de bi mɔgɔ ɲumanw fɛ a ko k'ale jamu ye Darame ye ka da k'a kɛra seku fɛ kojugu wallahi a kan ka kɛ nin seku fɛ seku tiɲɛtigi don seku Muhusini tun don a tun bɛ ɲumanya kɛ ala ka d'a ye kira ka d'a ye ni cɛ in de ye luwanse kɛ ka du jɔlen di mɔgɔw ma ka don taxi kɔnɔ ka mobili di mɔgɔw ma ka taama sen na ka mobili di mɔgɔw ma k'a ka fini di k'a ka fini ni fo ka taa ka fini ban fo k'a to kana fini kelen muso bɔ a birifini meleka la muso b'o ko ni dugu jɛra ni fini jɛra a bɛ sɔrɔ ka birifini bɔ ka fini a y'a kɛ mun kama a y'a kɛ Haja Aramata Bokuma a k'a kɛra nin musoba in fɛ Khadijatul Kubra ɲɔgɔn dɔ don Khadijatul Kubra kɛra ala kira fɛ tan de sallallahu alaihi wasallam k'a yira ne ni e la hali sisan ko jɔyɔrɔ bɛ musow la k'an teliya ka kuba di an karamɔgɔw ma wallahi musow diinɛ bi anw bolo ni anw sɔnna wa ni anw banna fana ala k'an kisi diinɛ in bi dafiri n bɛ kisa kelen fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ Sulhul Hudaybiya alakira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka jamakulu bɔra tuma min na k'u bɛ taa umra la kisa in ka jan kosɛbɛ mais makankaw nana accord signé u ni ɲɔgɔn cɛ accord bɛɛ lajɛlen tun bi Kuresiw de ka faveur la wallahi silamɛw ka nafa kelen tun tɛ a la mais alakira ko annabi sabur annabi mutawadir a sɔnna bɛɛ lajɛlen ma ala kama joli kana bɔ nin don tuma min na ni nin kɛra ni faveur bi Kuresiw de bolo alakira sallallahu alaihi wasallam ala ye wahayu jig'a kan k'a k'a fɔ a ka sahabaw ye u k'u ka ɲɔgɔmɛw kan sɔgɔ u k'u kunkolo di k'u bɔnmɔsiw di u ka umra kɛ u ka segin sahaba bɛɛ lajɛlen dimina ka d'a kan ko alakira sɔnna accord in ma a bɛɛ lajɛlen ye Kuresiw ka faveur de olu ka faveur foyi tɛ ala kira y'u yamaruya sahabaw banna alakira ka yamaruya kama jɔnni b'o fitina danyɔrɔ dɔn jɔn b'o balahu danyɔrɔ dɔn jɔnni b'o masiba danyɔrɔ dɔn alakira salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sahibu shafa'atil kubra habiballah wa habiba jibril a donna ka taa ka tantan kɔrɔ a furumuso ɲuman y'a ye n'o ye Umu Salma ye a ko ya Rasulallah ala ka ciden ya Habiballah ala kanuɲɔgɔn ya Habiba Jibrila kanuɲɔgɔn a k'i ɲɛda ti a kɛcogo la mun de kɛra mun fɔra mun de bɛ yen nɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam a furumuso ɲuman ma cɛ minnu b'a fɔ ko gundo ti fɔ muso ye a y'a lamɛn wallahi gundo bi fɔ dɛ n'a ti fɔ filankafo muso de ye a ti fɔ mushriku de ye a ti fɔ nafigi muso de ye muso fɛn o fɛn ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka baara kɛ n'a ye gundo bi f'i ye i ka hakila bi ɲini wa a bɛ taa baara bi kɛ n'a ye wa a bɛ ɲɛ fana alakira y'a gundo fɔ a furumuso ɲuman ɲɛna n'o ye Umu Salma ye a ko ala ko n ka fɔ n ka sahabaw ye u k'u ka ɲagamɛw kɔnsɔgɔ k'u kun di a ko mɔgɔ kelen ma sɔn ka n jaabi a k'u si ma sɔn a ko n'o ma kɛ diinɛ bɛ halaki bi ni diinɛ halakilo la diinɛ bi o kɔfɛ k'a bɛ gɛlɛya a ko joli bɛ na bɔn bɛ joli min n'a tɛ se ka kunbɛn a ko n siranna halakili ɲɛ Umu Salma ko a furumuso ɲuman ma ala ka nabi ɲumanba in ni cɛ min tɛ anw tun tɛ bɔ fili la ni cɛ min tɛ jɔnya juru min tun bɛ anw kana a tun tɛ bɔ cɛ min nana ka kuma da di anw ma wallahi Umu Salma k'a ma ko ya Rasulallah a ko nin yɛrɛ ti koba ye a sina ka ko in jaasi ten ni a ka musoya fɛrɛ ye a ko nin ti koba yɛrɛ ya a ko nin ti ko gɛlɛn ye sa a ma se i ka dimi nin na fo k'i ɲɛ couleur yɛlɛmɛ k'i fari bɛɛ bɔ a cogo ne ye dimi n'i ka sahabaw kɔrɔ ya Rasulallah o ti ko ɲuman ye dɛ a ko nin ti ko gɛlɛn yɛrɛ ye o dɔrɔn u ka ɲaamɛ kan sɔgɔ k'u kundi u banna ma o ye dimi ko ye wa ni bana yɛrɛ furakɛ ka di ka sɔrɔ hali a man gɛlɛn kosɛbɛ a ko n bɛ min f'i ye dɔrɔn ya Rasulallah e ka bɔ dɔrɔn i ka kundila ɲini i k'i ka ɲɔgɔmɛ kan sɔgɔ i k'a fɔ ko kundila kɛ i kundi a ko ni jaabi min bɔra a la a k'i bɛna fɔ n ye Albashiru Nazir a m'a fɔ ko muso tafetigi de ka kuma don
wallahi ay kuma in lamɛ ala kira bɔra ka taa kɛnɛma ay dɔ wele ko nan kundi o nana ka ala kira kundi ala kira y'a ka ɲɔgɔmɛ sɔrɔ a b'a fɔ mɔgɔ ma k'a kɛ o sahabaw wulila o yɔrɔ u bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ n'u tɛ ɲini ka na ɲɔgɔn kunkolo tigɛ ka ɲɔgɔn kan tigɛ u teliya ko jugu fɛ k'u kunkolo di k'u ka ɲɔgɔmɛ kan sɔrɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bɛɛ y'a di sɔmɔnɔw bɛɛ y'a di wa daramɛlɛkaw bɛɛ y'a di u bɛɛ kun dira a don k'u bɛɛ tɔgɔ yɛlɛmɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɛ daramɛya don mais nin fitina in fagara jɔn fɛ a don ko ala ka cɛbaw tun bɛ yen cɛba minnu ni ala y'u ka alijana don fɔ diɲɛ na Seydina Abubakar Sidiq al-Ajal ale tun bɛ ale ka dimi tun ka bon ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen Umarul Faruq cɛ min silamɛra a donna silamɛya la silamɛya tun bɛ bara de kɔnɔ Seydina Umar de y'a bara ci ka da kɛnɛ kan Usman ibn Affan Zunnurayn ale de ye nɔrɔ tigi ye ala ka mɛlɛkɛw tun bɛ maloya cɛ min ma kuranɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ cɛ min kunna cɛ min tun mana kuranɛ kalan ɲɛna i bannen bi sɔn n'a tun bɛ a don Seydina Ali tun bɛ yen Badara saja ala kira dɔgɔnin sallallahu alaihi wa sallam a ka lamɔden denmisɛnnin fɔlɔ min ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Seydina Ali tun bɛ yen nin don cɛba caman tun bɛ yen o don nka wallahi nin don mɔgɔ kelen ma sɔrɔ min tun bɛ se ka fitina in faga a bɛɛ dusu tun tiɲɛna ko munna ala kira sɔnna a kɔrɔ ma olu ka faveur foyi t'a la olu ka nafa foyi t'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ Kurɛsiw de ka tɔnɔ b'a bɛɛ lajɛlen na fitina tun bɛna wuli a don a tun tɛ nɔgɔya mais muso t'a fɛ tigi dɔn muso min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam o muso ba dɔ de ye nin fitina faga mawludu jɔn ka mawludu Muhammadu bin Abdullahi o ka mawludu Abdullahi den Muhammadu Aminata den Muhammadu Hashimi den Muhammadu Muhammadu min sɛgɛnna Muhammadu min ɲanina anw kama a man to mais anw ma se k'a dɔn alakira ye dɛ billahi kira sira ɲɛla anw de ye kira tilenna ɲɛna anw de ye tuma dɔw la alakira bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ a tɛ dumuni bila a da illa aswadayni fo n'a kɛra finman fila ye ji ani tamaro a bɛ gɛlɛya ka se degré dɔ la f'a bɛ kabakuru siri a kɔnɔ na ka finikolon siri a kan k'a kɔnɔ labɔ mɔgɔw kana don ko kɔngɔ b'a la Seydina Jibrila nana ma don dɔ la a ko ya Rasulallah i sɛgɛnna sa dɛ i tɛ jɔ an ka Uhudu kulu kɛ sanu ye k'a d'i ma i ka kɛ waritigi ye wa alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko Jibril a y'o sanu mara n ye lahara jɔ don ne manton min n'o ka baraji dɛsɛra n'a ka kan ka taa tasuma la aw k'a tigɛ k'a fara o tigi ka baraji kan o ka se ka arijinɛ sɔrɔ alakira ye nin kɛ anw kama sallallahu alaihi wasallam n'o alakira ka mawludu sigira o ka kan ka kɛ ni ala ɲɛsiranɲɛ ye o ka kan ka kɛ ni tasi ye alakira mantonw anw y'an diya mantonw tɔw cɛla dɛ nka n'an m'an kɔlɔsi manton tɔw bɛna fisaya ni anw ye munna an dɛsɛra ka sabali an dɛsɛra ka yafa ɲɔgɔn ma e n'i cɛ so kelen kɔnɔ bɛn tɛ aw cɛ aw dɛsɛra ka yafa ɲɔgɔn ma aw ka denmisɛnninw bɛ yen u ɲɛ bɛ aw la ni bɛnbaliya donna e n'i cɛ cɛ denmisɛnninw bɛ kɛ cogo di u bɛ to himi himi ni misi misi la n'a ma dan sira la a bɛna kɛ denmisɛnninw ɲɛna ko bɛnbaliya de ka ɲi
olu fana bina o kɛ u ka taabolo ye o la alakira sallallahu alaihi wasallam an b'a fɛ ka dɔɔni fɔ a ka min kan bi maa ɲuman tun don maa jugu tɛ maa sabalilen tun don hasidi kun tɛ ɲɛngo kun tɛ alakira y'a yira n na sallallahu alaihi wasallam a ko an kana ɲɔgɔn kɔniya o man di ale yɛrɛ ye an kana ban ɲɔgɔn na o man di ale yɛrɛ ye an kana an kɔ don ɲɔgɔn na o man di ale yɛrɛ ye o de kama a ka sanayɛlɛn don su o kɛra kabakoba ye kabako belebele n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ sanayɛlɛn faamuya yɛrɛ i bɛna ye ala ye alakira la jarabi n'a ye de k'a lajɛ barisana a ko wa innaka la ala khuluqin azim a ko Muhamadu e bɔlen bɛ jogobatigi fɛ a dɔw b'a la e ye jogobatigi de ye o jogoba o de ye jogo ɲuman ye o jogo ɲuman an bɛ n'o dɔ f'i ye i ka tɔmɔli kɛ a la kira wulilen ni Seydina Jibrila nana nɔfɛ k'a ka yɛlɛn ka taa sanfɛ u taatɔ la u nana se yɔrɔ fɔlɔ la Seydina Jibrila ko Muhamadu y'i jɔ yan kira y'a jɔ a ko jɔko fila sali yan alakira ye jɔko fila sali a ko yan ye yɔrɔ jumɛn ye a ko i ye jɔko fila sali yɔrɔ min na Nabilahi Musa ni Ala kumana ɲɔgɔn fɛ yan de a ko an ka taa u taara u nana se yɔrɔ la a ko Muhamadu y'i jɔ alakira y'a jɔ a ko jɔko fila sali alakira ye jɔko fila sali a ko yan ye yɔrɔ jumɛn ye tuguni a ko yan ye yɔrɔ min ye i ka hijira bɛna kɛ yan de ye Madina ye ni fatura i su bɛna don yan de kuma la surunya kama u ye sira minɛ Seydina Jibrila b'a ɲɛ u nana se Baitul Maqdis an bɛ kuma ta ye a selen Baitul Maqdis o ye Jérusalem misiriba ye nabi ɲuman 124 Ala y'a bɛɛ lawuli a bɛɛ taara o misiri la ka taa alakira kunbɛn sallallahu alaihi wasallam kira y'u fo u bɛɛ y'u yɛrɛ yira alakira la kira ye jɔko fila sali n'u ye ala millati Seydina Ibrahim Nabilahi Ibrahim a ka sira kan sali bannen kɔfɛ u ye foli di alakira ma ka baya k'a ye k'a ɲin'a fɛ a k'u dɛmɛ a k'u sɔrɔlen don alikiyama jɔ don kira jɛna ni o ye ani Seydina Jibrila ye sira minɛ u yɛlɛnna u ye sanfara fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ ka sabanan kɛ ka naaninan kɛ ka duurunan kɛ ka wɔɔrɔnan kɛ ka se wolonwulanan na u nana tɛmɛ wolonwulanan na i bɛ kira valeur dɔ yan a ye kuma in lamɛn yan dɛ u selen Sidra Muntaha Seydina Jibrila ko alakira ma yan ye ne danyɔrɔ ye ne tɛ se ka tɛmɛ yan kan n b'a fɛ ka kira valeur yir'i la a ko Jibril kanuba bɛ sɔn ka kanuba bila yan wa a ko awɔ ne bɛ bila yan kira ko munna a ko ni ne tɛmɛna yan kan n bɛ yɛlɛ a y'a lajɛ dɛ nin ye mɛlɛkɛ de ye nin ye adamaden de ye e bɛ ka alakira kɛ adamaden gansan de ye e ka faamuya y'o ye e ka alakira lajɛ sisan bani mɛlɛkɛ ko n'ale tɛmɛna yan kan k'a bɛ yɛlɛ bon mɛlɛkɛw dilanna cogo di almalaikatu ajsaman makhluqa min nurin la yakuluna wala yashrabuna wala yanamuna wa hum ibadun mukarramuna la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna
melekɛw dilannen bɛ ala bolo ka bɔ nɔɔrɔ la farikolotigiw don u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ gingɔ jango ka sunɔgɔ ni ala y'u bila min na u b'o de kɛ ni ala k'u kana min kɛ u tɛ o kɛ melekɛ minnu dalen bɛ ka bɔ nɔɔrɔ la ni min fa b'a la ba b'a la a bɛ sa a bɛ kunu lahara jɔ don o filɛ nin ye ka taa ala fɛ yen melekɛ danna sira la k'a bɛ yɛlɛ o tuma na alakira taara ni nɔɔrɔ jumɛn ye ala fɛ yen o de kosɔn kira ka sana yɛlɛ kuma fila de b'a la sufɛ tagama ani ka yɛlɛ ka taa sanfɛ sufɛ tagama o ye ka bɔ maka ka na jerusalem misiri la ka bɔ jerusalem misiri la n'o ye batul makadisi ye ka yɛlɛ ka taa ala fɛ yen o ye yɛlɛ cogo dɔ ye ka taa Seydina Jibrila danna a kelen pewu de yɛlɛnna a bɛ ka taa a bɛ ka taa a bɛ ka taa a bɛ ka taa a kelen pe a nana se yɔrɔ dɔ la ɲɛnafin y'a minɛ foyi t'a kɛrɛfɛ a tora a bɛ hami a tora a bɛ jɔrɔ a nana i miiri a ko ala n'a y'a sɔrɔ Abubakar Sidiki tun bɛ ne kɛrɛfɛ yan o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mankan bɔra a ko udnu ya habibi udnu minni udnu ne kanuba i magɛrɛ i teriw kana takarrab i magɛrɛ n na o fɔra ni kan min ye alakira yɛrɛ ye ɲininkali kɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ya Allah ya rabbi a Abubakar Siddiq ma'ana a ko ala Abubakar Sidiki bɛ ne nɔfɛ yan wa ala k'o danfɛn tɛ se ka se yan n'a bɔra e kelen pe la foyi ti yan nka ne kuma n'i fɛ ni Abubakar ye kumakan ye barisa na ɲɛ b'a la Abubakar de ɲɛnafin b'i la nin yɔrɔnin na a ko nka na hali bi alakira ko ale tora a bɛ yɛlɛ a tora a bɛ yɛlɛ f'a nana se ala ka masaya tapi ma a ko a selen o tapi ma ale ye nɔɔrɔya ɲɛ la a ma deli ka nɔɔrɔ min ɲɔgɔn ye o kɔrɔ ye ale ye yeelen ɲɛ ye a ye kasa duman mɛn ye a ma deli ka kasa min ɲɔgɔn mɛn a ma deli ka yeelen min ɲɔgɔn y'a ɲɛ na ale kɔni b'olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tapi kan tapi in ka ɲi ka se degere min na a cɛ ka ɲi cogoya min na a bɛ ka yelengu ale ko a b'a ka samara bɔ a sen na ala ko a ma a ko ya Rasulalahi ya habibi ne kanuba ne ka kira kana samara bɔ i sen na nin tapi in kan dɛ e ɲɛ bɛ nin tapi in min na a merengue ni sen fila ye nin tapi in dilanna ka bɔ e Muhamadu yɛrɛ nɔrɔ la la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi in dilanna ka bɔ e nɔrɔ la taama kan a ko ale tora a bɛ tagama ale tora ka kabakoya ale y'a ɲɛ jan sanfɛ a ɲɛ jannen sanfɛ a ko ale da wagara ale ma bɔ a kalama ale nɛn bɔra a ma bɔ a kalama ko fɛn dɔ bɔra sanfɛ ka toni ale nɛn kan ko nɛnɛnikɛla ma deli k'o ɲɔgɔn nɛnɛ diya la ale y'o kunu tumana min na ale farikansi wulila a kan ale farikansi wulilen a kan tumana min na a ko tumana sa siri tigɛra ka bɔ ale ni ala cɛ siri tigɛlen ka bɔ ale ni ala cɛ ala ye alakira ɲininka o yɔrɔ la ye a ko ya habibi hali tarani a ko ne kanuba e ɲɛ bɛ ne na wa e ɲɛ bɛ ne la wa alakira ye ala jaabi a ko ala ne ɲɛ bɛ e la ne ɲɛ b'i la araka bi ayni ra'si a ko ne ɲɛ b'e la ni ne ɲɛkisɛ n kunkolo la ɲɛkisɛ fila de ala ne ɲɛ b'i la n'o de ye a ko o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ala ko a ma Muhamadu komi i ye ɲɛ kaba o tuma na n fo alakira ko ale ye ala fo yɔrɔ la a ye foli jumɛn kɛ ala ye a ko cogo di a ko atahiyatu lillahi azakiyatu lillahi atayibatu salawatu lillahi a ko ala ni ko ne k'i fo ne t'a dɔn n bɛ se k'i fo ka se dan min na nka atahiyatu lillahi foli caman bɛ e ala ye azakiyatu lillahi saniya caman bɛ e ala ye
الطيبات الصلوات لله سالكو نمان چاما بي علي وجرى علي وبنا علما علي على كرا جابي اكو تشودي على كواما السلام عليك كشبه كتا ايكا ايها النبي النبي نما ورحمه الله اني عليك هنا وبركاته انك بركه كلا كسنا الى كومبياني ako assalamu alayka muhammadu kisimi kata kelem peka ayyuhan nabiyyu nabi nyuma wa rahmatullah anne alaka hine wa barakatuhu aninga baraka naye alaka rajja abafo assalamu alayya mamu fode ako ala nyiga kuma me nga ako assalamu alayna kisimi kana annabi nyuma bakbe ni bamuwan naniye ani kira keme saba ni tan saba wa ala ibadillahi salihina ani alaka jonuman be ay nyengo ya dablaya ay hasil ya dablaya ay jugu ya dablaya ka neni ka ambe do ngoro ka de nyuma ba ke ni ba mwan nani kira keme saba tan fla ka be do ngoro ako assalamu alayna me ala ya ta tegema assalamu alayka woni kama hal ni nye gwana shufe ikeleni ala kele salijita ika wuli ika do sokono ika jogo fladi alama ni fatiha ni salamu bla kono shita dron iki sigi dron assalamu alayka أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي نيه نفوكا تايا أفو فويفة على كده بافو نيكا فولي لامنه كارزادين كارزا نيكا فولي لامنه كارزادين كارزا نيه فوكا تايا نيه كمه سورالا نيه باكلين سورالا نيه تيجي فلاجا كالا ويله على كده بافو على نيه مغودلا أكمل ندفو الله التكبير اسمع تكبير لا اله الا الله ودي كما نانترا مدينه امي على كرافو صلى الله عليه وسلم نانسلا كرا كبروما اما فو السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا خير خلق الله صلى الله عليه وسلم قد اديت الامانه والله يدنا يا دفا يا على كرام على يبلا ميسيون منا ميسيون دفرا امام مغون جنفا امام مغون نمرا يا على كدين لا ستولا نيند بونيانا ملكه وحكلي ما ملكه يوتو على كرا دغوماي olu fana ko nashhadu bidi aw melekaw fana be shereya an la ilaha ka fo ala warete illa allah fana kala ala kelembe wahdahu akelembe la sharika lahu jenyon taala wa nashhadu bidi aw melekaw sherera anna muhammadan ka fo muhammadu mifle abduhu ala ka jondo wa rasuluhu ala ka chirelo sallallahu alaihi wasallam min temena ala ni ala kirate sanfɛ a filɛ ka sɔrɔ ka sali farida 5 di a ma farida 50 kun don nka tɛrɛmɛli kɛra la nabilahi musa fɛ fo ka na kɛ 5 ye seli fana lansara fitiri safo fajiri anw dɛsɛra ka nin yɛrɛ kɛ a ɲɛma anw dɛsɛra ka nin k'a ɲɛma musoba min n'o ye nin mawuludu in sigi n'o ye aramata ye aramata bokum ale tɔgɔma a ɲɔgɔn muso ka dɔgɔ aramatu furula cɛ min ma o de tun ye ayuba sɔbiri ye o ayuba a ye muso 3 furu o muso 3 a bananen n'a ɲanina k'a tɔɔrɔ muso bɛɛ y'a furu sa ka bɔ a kun fo n'a kɛra aramata kelen ye bana nana gɛlɛya muso tɔw nana u ko aramata an tɛ taa fɔ an cɛ ye a bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ a ko gɛlɛyara dɛ an t'an furu sa ka bɔ a kun aramata ko n'aw b'aw furu sa aw bɛ se k'a furu sa nka ne tɛ n ta sa o y'a sɔrɔ
shetane nana k'a to sali la k'a da fiyɛ a da kɔnɔ k'a fari funu ka ntumu don a fari fan bɛɛ la k'a toli k'a kasa bɔ mais yani a ka bana wallahi yani Ayuba ka bana sɔgɔma o sɔgɔma mɔgɔ o mɔgɔ b'a ka sigida la a bɛ se ka 2000 2000 di a bɛɛ ma don o don nasɔngɔ don o don a bɛ ɲɔ d'u ma a bɛ malo d'u ma a bɛ nasɔngɔ d'u ma a bananen n'a kasa bɔra olu mɔgɔ kelen de y'u minɛ ko ka Ayuba gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ k'a kasa ye mɔgɔw tɔɔrɔ a kun bɛ min hinɛ minnu na don o don a kun bɛ minnu dɛmɛ don o don olu ka kumakan lamɛn Ayuba y'an tɔɔrɔ muso bɛɛ bolila u nana se Aramata ma ko bon Aramata an bɛ kuma laban f'i ye komi muso bɛɛ taara e k'i ti taa anw b'a dɔn i cɛ in tɛ bɔ i cɛ in tɛ bɔ ni bana in na a fan bɛɛ kɛra tumu ye a kasa bɔra anw tɔɔrɔla anw ɲanina bilahi ni min cɛ ta ka bɔ n'a ye an dala ka taa n'a ye sini an bɛ wulujuguw bila k'a su a la wulu bɛna dun k'a ban yanni a ni bɛ bɔ a la. Allahu akbar. Tawara. nin kɛra Ayuba la dɛ o de kosɔn n'i y'a tɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a fɔ ko Ayuba as-sabir Ayuba min sabalila Ayuba min sabalila Ayuba min sabalila o de kosɔn i b'a ye ni mɔgɔ min n'a dusu ka bon diɲɛ bɛɛ dɛsɛra la dusu ma se ka da e ka Ayuba tɔgɔ sɛbɛn siɲɛ 41 k'a nasi bɔ k'a di a ma a k'a min n'a y'a min dɔrɔn a bɛ fara mɔgɔ sabalibaw kan k'a sɛbɛn dɔrɔn Ayuba fo siɲɛ 41 k'a tigi kɔnɔ n'a y'a min dɔrɔn a banna. Allahu akbar. Atakbir. Suma takbir. La ilaha illallah. Jara. A ye kuma in lamɛn dɛ. K'u bɛ wulujugu su ka bila la. Aramata ko a ma s'o la ne bɛ n cɛ ta. Aramata ye mun kɛ fajiri welela dɔrɔn a taara cɛsirijala ɲini ka na k'a cɛsiri k'a jija a y'a lajɛ dɛ fan bɛɛ lajɛlen ye tumu ye ani nɛ a cɛ a y'a cɛ tumuma nɛman ta ka fini meleka la ka taa n'a ye so kɔfɛ dugu so kɔfɛ a y'a da ɲamantɔn dɔ sanfɛ nɛn dɔ tun bɛ yan nɛn dɔ siyɛnɛna Aramata tama na ani tumu Aramata y'a kɛ tan ko nɛmu. Allahu akbar. A ye kuma in lamɛn dɛ wallahi a y'a cɛ a y'a nɛn min bɛ ka bɔ a la ntumu min bɛ ka bɔ a la o min kɛra ale tama na ale y'o jɔsi k'o nɛmu o kɛra ale dakɔnɛ ko sukɔrɔ. Allahu akbar. A ko n cɛ ne bɛ nin nɛmu e ye ka d'a kan kunun e jɔra jɔyɔrɔ min na ne ye. Muso o kosɔn Alakira ko sallallahu alaihi wasallam muso mana jɔ jɔyɔrɔ la cogo cogo hali ni joli ni nɛn bɔra a cɛ la n'a y'o nɛmu k'a m'a cɛ ka hakɛ tila sabanan d'a ma. Ayuba y'a ta ka taa bila ɲamanton da la a sigilen bɛ ɲaman kan tuma min n'a y'a da ɲamanda la a bɔra dugu so kɔfɛ a wulila ka jele ta ka muru ta ka jurukisɛ ta ka taa kungo kɔnɔ ka taa jiriw tigɛ ka taa lɔgɔw tigɛ ka na n'a ye ka jiri turu k'a labɛn k'o kɛ guwa ye ka sɔrɔ ka taa jiribulu ɲini k'olu da ka tila tuguni ka wuli ka taa tuguni kabakuruw ɲini ka na olu da k'o labɛn k'o kɛ dilan ye ka tila ka karata bila cɛkala ka cɛkala labɛn o yɔrɔ bɛɛ la k'o da o kabakuru ninnu sanfɛ ka sɔrɔ a ka fini minnu bɛ yen ka na ni finiw ye ka n'o fɛnsɛn guwa in kɔrɔla la o tuma na ka sɔrɔ ka taa cɛ dɛmɛ k'a ta cɛ bɛ ka na ntumu bɛ k'a dun ni ntumu bɛ na bi yɔrɔ min na cɛ yɛrɛ b'a fɔ Ala ntumu e kana bin sa a b'o tumu ta a b'o bila a yɛrɛ la ne dun n dun Ala kɛlen bɛ ka e dahirimɛ don ne de la ne dun Aramata y'a ta k'a bila sisan dumuni tɛ yen don o don Aramata de bɛ bɔ a bɛ taa yaala a bɛ taa dumuni ɲini a bɛ na n'a ye a b'a d'a cɛ ma a bɛ taa dumuni ɲini a bɛ na a b'a d'a cɛ ma don dɔ kɛra dugukɔnɔmusow a bɛ hinɛ minnu na a bɛ makari minnu na a bɛ minnu ka nasɔngɔ di u bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan
ko ni aramata nana dugu kɔnɔ maa si kana fɛn d'a ma maa si kana dumuni di a ma o dugusajɛ a taara a ma dumuni sɔrɔ o dugusajɛ filanan a taara baara kɛ saga la a bɛ mɔgɔw ka minɛn ko ka sɔrɔ u ɲɔgɔn miliyari de tun b'u bolo miliyari i tun b'i ɲɛ fili f'i ɲɛ dan u ka baganw dan t'a la u ka wari dan t'a la u ka sanu dan t'a la mɛ a bɛɛ jenina k'a ban pewu fo k'a bɛɛ kɛ bugurimugu ye kun dɔ kama o kun ka jan mɛ n bɛ fɛ k'a yira la aramata ni ayuba cɛ tun bɛ cogo di donc hali ni aramata bokum ye nin kɛ a man ka bari la parce que a b'a tɔgɔman ka sira kan donc sisan aramata seginna ka na dugu kɔnɔ a nana dugu kɔnɔ a ye kuma in lamɛn sa ala a nana dugu kɔnɔ ka baarakɛdenya kɛ k'o wari minɛ k'o san balo la ka t'o di a laban ko maa si kana taa baarakɛdenya la a gɛlɛyara ka gɛlɛya ka gɛlɛya a tɔtɔra a bɛ taa yaala kungo kɔnɔ n'a ye furabulu min sɔrɔ a b'o kari a b'o tobi k'o mɔ o di a bɛn'o de di ayuba ma ayuba b'o de min tuma dɔw la n'a ye furabulu kɛnɛ sɔrɔ a bɛ na n'o ye a b'o de tobi k'o mɔ n'o mɔna o furabulu a b'o labɔ k'o di ayuba ma ayuba bɛ ka balo la a fari bɛ ka dun ka ban tumu bɛ ka fari dun f'i b'a galakakolow ye kɛnɛma a n'a senkolow a n'a dagɛlɛkɛkolow a n'a tenkolow tumu tilala bɛɛ la a dalen don dɔrɔn i b'a fɔ ko su dalen sɔrɔma foyi t'a la tuguni fo n'a kɛra dusukun ye ani nɛn bana sera fo nin degere la don dɔ la aramata y'i sigi a kunna a ɲɛji bɔra a ko ya nabi Allah e ye ala ka nabi ɲuman ye e ye ala ka kira ye i t'a lajɛ i ka fɛɛrɛ kɛ i ka ala wele a ka se k'i kɛnɛya a y'i dalen to k'a kunkolo kɛ tan a bɛɛ ye kolo ye a ye kolo in lamaga ala nɛn kun b'a la a kumana fɛ a ko cogo di a ko aramata ne bɛ maloya k'a fɔ ko ala ka n kɛnɛya ne bɛ san 80 kɔ la e k'o jate minɛ san 15 bana dɔrɔn pe san 15 bana o de bɛ ne na ne ma san 80 sɔrɔ fɔlɔ tɔɔrɔ la ne tɛ se k'a fɔ ala n kɛnɛya ne fana sɛgɛnna e bɛ se ka taa aramata ko ne ma hali a daminɛ n cɛ yafa ma wagati dɔ kɛra cɛ dɔ tun bɛ yen a ɲɛ guwanna ka ɲɛ guwan ka ɲɛ guwan ka tɔɔrɔ a t'a la a b'a kɛ cogoya min na a taara se ayuba ma o y'a sɔrɔ fɛn bɛ ayuba bolo a ko ayuba ne b'a fɛ ka buru dilayɔrɔ de dilan nka fɛn tɛ n bolo ayuba y'a bolo don a ko pour que a ka se k'a faamuya ka 1,10,000 d'a ma k'a ka taa boulangerie dilan 1,10,000 min dir'o ma n'a taara ka boulangerie labɛn dɛ a tilalen kɔfɛ n'a banana n'a dɛsɛra muso taara jɔ o boulangerie tigi de da la a muso ko karisa a tɛ ɲɛ ma ala kama bi aw k'an sɔn buru kunkurunin an dɛsɛra bi dɛ foyi foyi t'an bolo hali jiri bulu tɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ k'a tobi i tɛ ɲɛ ma ala kama a y'a jaabi ni min b'a dɔn wa a ko n teriya i ka bɔ n ka so kɔnɔ n cɛ ka n'i ye n cɛ ka na ni a ka na e ni ne fila bɛɛ lajɛlen kɛ taa n yafali ma subaga t'i cɛ du bɔ mun na est ce que aw ɲɛ b'a la i bɛ ɲuman kɛ maa min ɲɛ bi a b'i sara nin de la mɛ n'i y'a dɔn sini ka di dɛ sini ka di dɛ maa bɛ ɲuman min k'i ye ɲinɛ o kɔ i bɛ ɲuman min kɛ mɔgɔw ye ɲinɛ o kɔ u bɛ ka juguman min k'i la yafa ɲinɛ o kɔ i bɛ lafiya diɲɛ na a ye aramata lajɛ sisan a kasira a bɔra muso tilala ko bɔn komi a kunsigi tun ka jan turukala 4 tun b'a la a tun bɛ fofo ka na fo dugumakolo la a tun b'a kurukuru de k'a meleke k'a don jɔ kɔnɔ a kunsigi ka ɲi barisa nabila yusufa mɔden don cɛɲa b'a la kunsigi ɲuman b'a kun muso de ko tuma bɛ min kɛ n'i sɔnna ka turukala 1 bɔ k'o feere ma n bɛ burukala 1 d'i ma awɔ kɔngɔ digira la a dama tɛmɛna o burukala 1 turukala 1 turukala min bɛ san 1,000,000 mɛ kɔngɔ kama muso ko n'o don tɛ baasi ye taa sirife ta ka na a nana ni sirife kura ye ka jɔ bɔ aramata kun na kɔngɔ bolo kɔngɔ man ɲi kɔngɔ man ɲi
billahi fema dugu diena ka kongo bo janime sodo be o togo ko kongo ni minogo ala kana se ayi tulukala in be tege ka ba ka di fote ka burukala ta ka dama ayo burukala ni de mine kana nayi ni sodiya yi kursigi to datugulen do ayuba dale anana ni burukala yi akalama kana nayi ko ayuba ala ya ngardiga don bi anteni du ayuba dale nyeji bora Allahu akbar iyyakum wa zanna fa inna zanna akdhabul hadis mbaw mani bisigiya dow olu yengalo yede kama bisigiya ni fenye imaye fo ka me ka mineni ayi ngode keleme ka du chibi kasigida che kama mine mo kalma ni ma dabla inyi bebe ki juguyi billahi ni ma dabla inyi bebe ki juguyi parce que yakila ko yi jugudo kasoro kuma matebe inute pas de communication aye mumiri ayuba dale ya ngolo free aye mumiri ako ala arabata afoye sobe kata klonge kana no buru ye kana temba ko de kodu parce que dualité foité ale bo ni bommi na mata jere yake arabata ni jibora ako furu din kanu ne be je fembe ke fona kare o ne ka fsauma ne ka boma ne boro ibore la ja ali e titri wallahi ni che titri la je ti so ko do ibi ele saya ko do mani che titri la je ki che valer la je محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه. نتقدم إليك بالشكر الجزيل على هذه الدعوة حضور هذه المناسبة مناسبة المولد النبوي الكريم فباسمهم جميعا alhamdulillah rabbil alamin sherif kele ka kuma dayele ni tanganyini ni soli kele ni jien chamanyini Sheikh Maulana Bil Abbas Ahmad Tijani ay ko ale re togola ne ale a Sherif Abdouroufi a togola ani délégation mi ñongon fe o togola kerengrema anga Tijani tomba mbe noy al jamia al islamia al dawa al islamia au président balen no fe no Cheikh Bedi Tali o togola ani anga khalifa no Cheikh Mohamed Munir Darame no Cheikh Baba Darame ka khalifa na sigoro be me banaga buguma o togola ani délégation to min nana ka faroka kerengerma anga Cheikh Mourbo Widrago bi ala anga Cheikh Madi Kindo bala aywa ka fara délégation mo toka akolu bele jele togola ale bina barkada ke jamanye kerengerama an fila kene minga amba minga la sababu ka kene sigi no ye haja bokum ye ani annafa mogo bele jele ani mamunu farla ka baram bele jele la be chela musala ako abe barka dake oye kadaka oye ale kerengre anaka délégation ko wele kana kene barka mamna kene ministre ngura shite ala fo ala kra sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka bunya jirali maula bi barka dalike ni akrengre kana o kenaka الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله أمبي على تنون كبركة دك ولي من دون نني كنا سنما يسجلي ني كنا يسمو سان أمبام سوكا كنا دون حاجة رحمة الله بكم ni ale kalande ka bo Sheikh Mohammed Baba Darame ka zawiya la bananga bugula zawiya musokorobaw ka kuntigi do samosa ambe je ka maulud ke ñogon fe zawiya la ko fe ale bi kla ka maulud sigi ayra ka dala biye o maulud sigi liye ambe je ka ke ñogon fe zawiya la chogo mi samosa ni ayra tasira ambe sigin kana ke ñogon fe o kana kelenga biye o maulud sigi liye alhamdulillah an karamo no ya nga shirbuke ale de be jama nyefe kana ko nyanamaya kana ko baraka kana ko noro
n'o ye Cheikh Tidiane mɔden Sherif Abdouraouf ka bɔ Algérie Cheikh Tidiane bangera dugu min kɔnɔ alhamdulillah Cherifkɛ ye kuma minnu fɔ n'o ye tanuni ani waleɲuman dɔn ani barikada ye o ɲɛsinnen don maa o maa sera kɛnɛ in kan ani maa maa kɛra ko in lamɛnbaa ye wala ka kɛ a lagɛbaa ye yɔrɔ jan fɛ an bɛ kuma datugu ni min ye o ye ladilikan k'a ɲɛsin an balakaw ma olu minnu ye kɛnɛ in kɛrɛkɛrɛ k'a sigi n'u tɔgɔ ye hali ni silamɛ bɛɛ jɛ don minnu bɛ kɛnɛ kan yan ani minnu bɛ fan wɛrɛ n'u tulo b'a la wala ni u bɛna lagɛ waati nataw la an b'a fɔ u ye dɔrɔn mawuludu sigilen don fɛn min kosɔn o ye alakira kanu ye alakira kanu alajɔn bɛ min fɔ an y'a la kanu bɛ na fan fila bɛɛ de fɛ an bɛ alakira kanu an dusukun na an b'a kanu an ka kɛwalew la n'o kɛra an ka alakira kanu dafara alakira alayhi salatu wassalam a kanuni an dusukun na o dɔnnen don nka an b'a kanu an ka kɛwalew la cogo di o y'a ka yamaruya kan labatuli ye kodɔnnaw bɛɛ bɛnn'a kan n'i ye maa o maa kanu min ka di o tigi ye o ka di e yɛrɛ ye n'i ka kanu ye tiɲɛ ye min man d'a ye hali n'o ka di ye i bɛ ban o la ka d'a kan k'o man di kanuba ye alakira alayhi salatu wassalam kanufɛn fila t'ale la kanufɛn kelen dɔrɔn don ale kanuba ye Alahu Taala kelen de a b'o fɔ a ka kuma la ko ni ale tun bɛ kanuba wɛrɛ minɛ k'o k'a kanuba ye k'a tun bɛ Seydina Abubakar k'a kanuba ye ko nka Ala ka kanu ye bɛɛ lajɛlen kɔ ale kanuba ye Alahu Taala kelen de Seydina Abubakar y'a teri ye alakira alayhi salatu wassalam fɛn o fɛn ka di Ala ye o de ka di alakira ye fɛn o fɛn n'o man di Ala ye o man di alakira ye donc n'an ye alakira kanu alakira ka kumakanw o labatoli o kan ka ye an ka lahaliya bɛɛ lajɛlen na an bɛ kuma surunya ni min ye a b'a fɔ a ka kumakan dɔ la al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi wa man hajara ma hajara Allah a ko silamɛ ye maa ye maa min ni i balima silamɛw kisira i da tɔɔrɔ ma u kisira i bolo tɔɔrɔ ma an k'an yɛrɛ bila minɛn kɔnɔ bi k'a ye anw ni an balimaw bɛ cogo di an n'an sigiɲɔgɔnw bɛ cogo di an n'an teriw bɛ cogo di est-ce que olu kisilen don an daw tɔɔrɔ ma wa est-ce que olu kisilen don an bolo tɔɔrɔ ma wa alakira ko maa ka silamɛya fana bɛ dafa fɛn min ni o ye Ala sɔsɔ ye ni Ala y'o haramuya bɛɛ kɛ se k'i yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ o la n'o kɛra i ka silamɛya bɛ dafa o de la Anas bin Malik bamuso ale y'i kanto alakira ma don dɔ ko alakira an bilasira a ko awsini ya Rasulallah alakira ko Anas bin Malik bamuso ma a ko uhjiri al-ma'asi fa innaha afdalul hijra a ko Anas bamuso ma fɛn min ye Ala sɔsɔ ye k'i k'i yɛrɛ yɔrɔ ma janya k'i tigɛ ka bɔ o la hijiraw la min ka fisa ni hijira bɛɛ ye o ye jɔn ka i yɛrɛ tigɛ ka bɔ Ala sɔsɔ bɛɛ lajɛlen na a ko wa hafizi ala salawati fa innaha afdalul jihadi a ko Anas bamuso ma seli waati 5 k'i k'o kɔlɔsi jihadi diinɛ kɔnɔ min ka fisa n'a bɛɛ ye k'o de farala 5 jɔli ye a ko wa aksiri min zikrillahi fa innaka la ta'tina allaha shay'an la ta'tina allaha bi shay'in ahabba ilayhi min kasrati zikrihi a ko alakira a y'o fɔ Anas bamuso ye a ko Ala kosuma ka caya i tɛna foyi di Ala ma i tɛna foyi kɛ Ala ye min ka di Ala ye ka tɛmɛ Ala kosumali kan ka caya ni alakira ka ladilikan ye k'a di an bamuso dɔ ma min ye n'o ye Anas bamuso ye min alakira hijira la ka na Madina waati min Madinakaw bɛɛ ye fɛn fara ɲɔgɔn kan min bɛ se dɔrɔmɛ 1 na min bɛ se bagan na bɛɛ nana fana ni fɛn dɔ ye nka Anas bamuso ye Anas bolo minɛ ka na di alakira ma a y'a sɔrɔ Anas tɛ tɛmɛ san 7 kan a ko alakira bɛɛ bɛ se fɛn min na o nana o d'i ma foyi tɛ ne bolo nin denni kelen de bɛ ne bolo ne fana nana nin den d'i ma alakira ko kabini n donna Madina maa mana fɛn di ma min ka bon wala min ka di n ye ka tɛmɛ nin kan tɔw bɛɛ ye fɛn dɔ de di mais Anas bamuso ye Anas de ta k'a di alakira ma k'o de ale ka hidaya k'a di alakira ma o Anas kɛra alakira ka sokɔnɔmaa ye alakira a lamɔ fo ka taa se alakira ka fatuli ma alhamdulillah ka yira an bamusow la an ka mawuludu bɛ sabati ni min ye o de ye alakira ka kumakanw labatuli ye an k'an jija alakira jogo ka ye an na an ka sokɔnɔnaw la a ka ye an na an ka baarakɛyɔrɔw la a ka ye an na an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛɲɔgɔnya la n'o kɛra an ka alakira kanu o dafara bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بما سألك به نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك مما استعاذ بك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا جميعها ما ظهر منها ما بطن وما تقدم منها وما تأخر بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك يا رب العالمين لبلدنا مالي الخاء والأمن والسلم والسلامة يا رب العالمين، وأن تكثر خيراته وبركاته يا رب العالمين بجاه هذه الختمات التي تلقى في الموالد وهذه الأذكار وهذه المواعظ وهذه الصلوات على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ بلدنا هذا من كل بأس يا رب العالمين. اللهم نسألك لأهله أن تغني الفقير منهم وأن تشافي المريض منهم وأن تكشف كربة المكروب منهم يا رب العالمين، وأن تقضي حوائجهم أجمعين، وأن تبارك لنا في هذه المناسبات، مناسبات مدح النبي صلى الله عليه وسلم والصلاة عليه والأذكار يا رب العالمين، مناسبات ختمات القرآن ومناسبات صلة الأرحام يا رب العالمين، ومناسبات التقرب بين المسلمين والوعظ والإرشاد يا رب العالمين. اللهم نسألك لهم جميعا يا رب العالمين الحفظ والسلم والسلامة يا رب العالمين، ولكل وسائل الإعلام الإسلامية يا رب العالمين أن تسدد خطاهم وتنور بهم قلوب المسلمين يا رب العالمين، وأن تجعل إن شاء الله لهم في كل خطوة بركة يا رب العالمين، وتجعلهم خير مرسولين عن النبي صلى الله عليه وسلم وخير مبلغين عنه صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه صلاة الفاتح لما أغلق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. من كان وسلندو كان نور الماندو alani baba darame sababu ani baydi sababu yenkanu kan karma ka duwaw kenye wala kenye ni dawla soro alhamdulillah rabbil alamin mbafu kam fafu kam fur kenyu manfu ulumiye jiabo jira nena ulure fenkeni tuma sa neni siginyo ani baba darame ka kalandew musumau na chemau mbu befo ku wale nyumando to ne kam misiri mako yan zerni misiri cena muso mbu be fa ko wala nyumando sigi nyogom be muso ni chebe joran ne keru be baye mbu fa ko wala nyumando to manyuma ton wira yen kanu baba darame ko wurdira una faranka mbulu yere fo ko nyemo fo moy bintu touré mbu be fa ko wala nyumando kasomo ko be fo ka wera radio mal mo ko fo asigili folo la na mena bite aye sankala bananga bugu kala kana sigi zerni na sako kala donc mawlulu inte bi mawlulu nu be sigi kabiri baba drami ka nyena maya kono kana se adenga mabino de Cheikh Mounoury no de banye amba fa alhamdulillah rabbil alamin ka fra bi ditalka ka fra ata cheuka dina ko ni ya damle yango alakira ko abi jidi de kata kana aw nyera ba nyera sora kono bi amba fa alhamdulillah rabbil alamin dongo du jidi de bena ambe barkada alay ka barkada nyemgo wi ulumunu yeni sira jele ngirana na me ko inka ka ke no bunya no karama kono no noro kono anya nyine ala fa ala ku manye ala ka nu simaya ala ka nu jidi kalande fenfe ya yere soro ya zavia fenfe ya yere soro ya ambe barkada ka be sanwu sanga ni kenensiki na ala kira kanunyi ni Cheikh Tidiane bunya na horomay na nga sheku ka horomay sala rasul ni aramata boku mujera ala na kira ni Cheikh Omar Tidiane ne kama ala ka nafa nu bargai salo ana jera ka maululu inkene sigi nyina fana ala ya yida na nya sigi ami aramata boku mufu akany aramata boku mu ay fango fezora ko ala na kira zawiya daramela zawiya be ko ala na kira ami duwa ke ala kan fara sangwera yebawka ala kan si joka sangwera kono an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma haja ramata bokum ale ka mawludun bɛ kɛ sango san bamako zɛrni na o de kun ye nin ye an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu kɛra a kɛnɛ kɔnɔ ala k'a minɛ k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'aw barikada aw minnu sɔgɔlen bɛ na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wili la hangalondi sega tinya wili la fala
fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba.